esi aka wulika jona aka cesiri anaka miri ni hakili jagabo hukumu konnana aye fere chaman fo munu bara damnena kabini juye kalo tile woro samba fla ani mugani nani nyame kaufe ni danaya taraka da general d'armée Assimi Goïta kan kwale ka ke jere nyemayi afoma ko collège ka fɛn belebeleba mbe bi falai ni jema be ka tegere fo akun ni maw be ka fɔ ko akanga sigi senga bakanga dwala josariya ale ni kiri bangunga o de yesa ko ukokubna na min sigi senga o ye cour pénal sahélienne ale ni droit de l'homme taw falai ni ye mama falo nyininga kuna foni magistrat mbe no Ousmane Coulibaly ale ko ni cour pénal de droit de l'homme ko asigi kumbe ayesi mawfe ko mirina nyuma mbadu mirina nyuma mndo ko abe yerema horonya to sinsin minye kiri tige ko nyuma nye anga jamana ukono mauka hake o dafali chenchen fuka jamana ukono ko abe o dafa ko sebe ba mafalo wera obe ulu ya yira saka ko minye ni sharia so nye nobna na nomlelike ka keni bamanchi wale ni wale kebaw ye ani wale ya chenjugu mun musaka adama dembo adama dia rela fio ko ayesi ko abna na para belebele dike mimina na to machama onado nga vogo kobe sena ka sabu yake ni wale ya nye cour pénal ko minamindo abesega bamanchi wale o kele jugu mun be no ye geri kelaw ye adama dia halakili anika baga mauma ma chama fali ka soro tate bene site bo pamatsika ka tigu fe kabina na no ye kanani basigi chenchen fuga jamana ula miye ISCA kwa fleni kan min soro ni ye kan mirina min soro kwa ka sinsin ka jija sabula foite ni sariate muamunu me nulu ni bara nyana ga teme ukoko terrorisme ya ni bamanchi wale keba akanga ke mauye mamunu nuba do fana ko sharia be sharia mi me nuba do nga foko bi ko utnuna kise amachuga shila ola sa minye ayesi jamana uye ku fleka fere de soroni ye fere kura mi no na sharia la siga kura la mimba to bamancho njuga wale kebaw unado nga foko nu minena kiri tike yorobena na ku uye miye yerema horoya soroto kiri bangunga ko CPSDH akanga siga ko puara nyangela ye maraka bolo nyuma miye kiri titogo nyuma manivia o hake o dafali kasega fere sigi senga fere mba to sa jekulu munu me ginye kono ani famore vogado nga voku be mawere be sharia kota nasrala kwa na to sa uyere na fere o sigi senga mimba to kiri bunakunga mamunu me dangari maula mamunu me wali a chejugu ke ukado nga voku tayorobu ula wakiri yorobe ula miye ni sharia so inye no e cour pénal sahélienne inye falai koni akoni sraga sigi senga minye sharia so munun kirikara munun sigile no nye fantan nani fe na fale do yuruku ni dungo jugala ina fo CPI na nyanau ani munu me no ulukele no nye magoba tuku ka kelo kunchero ye ani fana munu me yena wolo mana shu ani tle CPI ni anyana munu me ina fo ma munu me wuli te dora ka singa te jamana kunjugu mate politiki kela munu bubulo sa no ba fe maminga sigi ko sama ka boy walma kana ni doye ko bela jele kera farafina ya bela jele nyena mama pma nga wali ya kelew olu nyana be ken nansara la kaw fe tate mene sisite bo ma shite wela jamana kunjugu la wa miye wali ya chejugu be ke foste bo ala cour pénal du Sahel ale ni josaria tobotoli ko anasika ke sababu nyuma yoy kiri akiri ko akasigi senga semina bela jele na donga fo ko miye wali ya munun kera ka teme utuna sega toy tuguni do na tawla miye ISC jamana nyamaw ye fere chama me ubulo bara chama me ubulo nga ko nin kelein ko mawka ni fle ni mina na to fembe no tunye gele ya ye ayaka karsa daw made amta kiri yanve ay nunun keta ubitlaka puluguti ka bo kata kaso ereke falai daimu kaimu akadini isi soye ko bebna bwala kuyi wakuri na la sonama sigitoro mpamago ya hanfalai ha anya kiwara musoro sigitoro mpamago ya ama fosango ako alaka sigi senga sharia doma nyena mabaw ani sharia tigo lufana ka sigi kana ako keneka falai na mborai